Ok, aw bisimila Mali Kunnafoni TV sanfɛ n'a balimamuso na aw denmuso ye Madina Diko. Donc bi an ka bi babu bollen do furusa de kan. Aw yɛrɛ b'a dɔn an ka société la bi furusa ka ca kojugu. Ni anw nalen sirafara la an cɛ jɛkulu dɔw sɔrɔ minnu bɛna se ka kuma anw ye furusa kan. N'a sɔrɔ a da bɛ cɛw de la ou bien a da bɛ muso de kan. Donc an ka babu an bɛna bolo de kan. Sisan an bɛna taa an ka mɔgɔw fɛ yen sisan. Donc a y'an suit. Furusa ko bɛ yɔrɔ min na sisan cɛ dɔ b'an bɛɛ la dɔ bɛ cɛ la dɔ bɛ muso la mais muso ta fanga de ka bon quoi. Mun de la muso ta fanga ka bon. Ne ba bɛ mɛn k'i mun muso kɔrɔ muso man ɲi a bɛɛ ni Alahu Taala cɛ ne yɛrɛ ta min da ne kan n'a dara cɛ cɛ kan i bɛ taa walayi. Walayi bilayi. A dɔɔni f'an ye o la kɛ. Ne ba ne muso filɛ ne y'a mara bilayi tala san 4 y'a mɛn a den kelen kun b'an cɛ o den kɔni o fatura mais an bɛ yɔrɔ min na a ye baara min siri ka da ne kan hali n'i y'a bila ka taa tile 40 n'aw fɛ yen ne ye muso k'a bila ka taa tile 40 fɛ yen walayi ni kɔnɔ nana bilahi. O ko in ka gɛlɛn dɔɔni dɛ. O de kama ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bibi na ne yɛrɛ muso ko yɛrɛ a kasa yɛrɛ cunna ne kan ɲi. Donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko in jubaju bɛ muso la foyi t'aw cɛw la. An balakaw man ɲi n m'a fɔ bɛɛ tɛ to cɛ dɔw man ɲi dɛ mais an balakaw de man ɲi bolofa b'u ta kan. Mais jo dɔ bɛ bɛɛ la dɔ bɛ cɛw la dɔ bɛ muso. Ne bɛ jakuma de bori ne bɛ muso dɔn kojugu ne ba ne jakuma borila de a jɔ jakuma ka i k'a lajɛ. O ye tiɲɛ ye k'i ka jɔ a ka jakuma kan sukɔnɔ bolilaw don. Ne bɛ muso dɔn kojugu ni muso kɛra livre an t'a kalan yɛrɛ hali an t'a san parce que an b'u dɔn kojugu walayi ne ba an banna musow ye co a bɛɛ de bɛ kɛ taxinin nin kɔnɔ an b'a bɛɛ kalama walahi a bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ b'a kɔnɔ yan. O hukumu kɔnɔna la o tuma e tɛ fɛ ka muso furu bilen yan. Tiɲɛ na ne bɛ ɲɛma jɔ ou bien ne yɛrɛ solen don n tɛ ne bɛ ɲɛma jɔ. Fo san joli ɲɔgɔnna o la ne fa. Ni solen don ni fɛn t'i yɛrɛ bolo ne bɛ n tɛ. Ayi ne t'a to yen ma ne bɛ ka kuma ni e de ne ka kuma bɛ e de kan sa. Ne yɛrɛ tɛ fɛ yɛrɛ e bɛ produit mun. Nin kɛra baara ye i dun o tɔ o ka fisa i ka mɔgɔ finman ta dɛ. Ne ba ne tɛ produit mun na fɛ. Ala k'i bɛn ni ɲuman ye n tɛ produit mun na. Amina yarabi Ala yɛrɛ fana ka ɲuman di yɛrɛ. Amina yarabi. Ni cɛ b'i bolo hali bi Ala k'i cɛ sɔn sabali la. Amina yarabi. Amina yarabi awa. Baasi t'i la. Walayi baasi foyi tɛ n na. An bɛna ɲininkali dɔ de tegun i la n'o ye furusa ye bi k'an ka société la furusa ka sa a bɛ cɛw de la wa a bɛ musow de la. Ala k'an bɛn Mahamadu Kulubali ne ye Mahamadu Kulubali ye Ala k'an bɛn sababa ma a kɔni ɲininkali in filɛ nafaba de bɛ nin na jamana in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jamana in kɔnɔ bi furusa ka ca bi dɛ furusa ka ca bi yɛrɛ de mais n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ a caman bɛ musow de la. Cogo di tan. Voilà cogo min na furu ka di cɛw ye bi mais musow tɛ sɔn musow tɛ furu fɛ bi quoi n'i ye muso min sɔn ne yɛrɛ furu yɛrɛ la bi ni a y'a ye a natalen don i la dɔ b'i kun ni fɛn tɛ cɛ kun bi i tɛ muso sɔrɔ ka furu i t'i sagona muso sɔrɔ ka furu quoi. Ah bon. Ni fɛn t'i kun bi i sago ye muso min ye k'i b'o de ɲini furu la i t'a sɔrɔ bon e bɛ taa min nɔfɛ ni i bɛ se k'o sɔrɔ balima furu la ou bien jigiya furu dɔ la o fana bɛ taa kɛ n'o ma taa kɛ e fɛla ye ou bien e ma k'o fana fɛla ye furu tɛ se ka ɲɛ quoi. Kɔni b'a dɔn mɔgɔ kɔni tɛ se ka taa cɛ tɛ se ka taa wari bɔ woro bɔ muso nɔfɛ k'i b'a fɛ ka tila ka na o ka tila ka n'i ka so i ka tila k'o furu kɔni sa fɛn dɔ de b'a to i b'a furu sa o k'i ka wari don fɛn dɔ ka tila k'i kɛlɛ ne ba yɔrɔ ma nɔgɔn dɛ i bɛ diɲɛ ma e ma caman bɛ yen dɔw b'u ta faga yɛrɛ ya o ɲuman ye min ye i ka diɲɛ kɔ siɲɛ kelen i ka diɲɛ n'a wari bɛɛ kɔ quoi o ka fisa i ka mɔgɔ nin bɔ ye quoi. E yɛrɛ bɛ ka nin kuma fɔ est ce que e yɛrɛ furulen don wa. Ne ye muso furu ɲinan san 13 de ye. San 13. 13 an filɛ o de la nin ye. Den b'i bolo wa. Den bɛ ne bolo den 6 de bɛ ne bolo ne ba. Den 6 a bɛ n'a fɔ e ka kuma in na e bɛ muso dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan. Ayi ne tɛ muso dɔn ne bɛ n yɛrɛ kun de dɔn mɔgɔ cɛ tɛ muso dɔn cɛ tɛ muso dɔn voilà cɛ tɛ muso dɔn cɛ cɛ mana f'i ye k'ale muso dɔn wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ cɛ tɛ muso dɔn dɛ i bɛ dugawu de k'i yɛrɛ i bɛna min sɔrɔ Ala k'a kɛ maanifin hakilima ye ani mara min bɔra a fa fɛ yen ka na ni muso ni mara ɲuman bɔra a fa fɛ yen ka na mansaw fɛ yen ka na cɛ bɛ lafiya o furu o bɛ se ka mɛn mais ni musomanin ni mara ma b'u somɔgɔw fɛ yen ka na ko cɛ ko k'a bɛna mara surtout an bɛ don min na ko bi a furu tɛ taa ɲɛ. Bon ne kɔni bolo n bɛ n lamɛn ja. I kana panike kuma yɛrɛ de cɛw ye dɔ fɔ anw musolakaw ma sisan turu b'aw muso de la aw fana b'aw ta bolo furusa fanba a bɛ du yɛrɛ de kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ cɛw baw la a bɛ cɛ balimakɛw fana na a bɛ balimamusow la a fanba kɔni ne yɛrɛ bɛ se ka kuma min kan o ye cɛ ba ye vraiment. Tɔgɔ di e ko k'a bɛ cɛ baw la i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la. Parce que bi
muso de dutigi ka ca ka tɛmɛ cɛ kan. I bɛ du caman layɛ i b'a sɔrɔ musokɔrɔba de b'a kɔnɔ cɛkɔrɔba tɛ yen. Bon musokɔrɔba yɛrɛ de bɛ tila ka denw bila ɲɔgɔn na tuguni ka tila ka buramusow fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Donc o gɛlɛya bɛ na don du kɔnɔ a laban fo cɛ ni muso bɛ tila ka bila ɲɔgɔn na o tɛ bɛn. Donc furusa bɛ na. Donc e ka kuma na o de bɛ ka furusa caya. Hali n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bi 6h du matin n'i wulila i bɛ taa sɔrɔ muso de kelen bɛ ka sotaramani kɔnɔna fa cɛ t'a la. Musow sɛgɛnnen don an sɛgɛnnen don mais an ka sɛgɛn tɛ dɔn an ye. Furusa a ka ca ne kɔni bolo a fanba ye cɛ baw de ye dɛ. N'olu tilenna du kɔnɔ e denkɛ ɲɛ b'a la a muso ka d'a ye ani ba tɛ ka bɛn. Vraiment a mana kɛ cogo dɔ la a bɛ tugu a ba kɔ ka muso to yen. Ba mana kɛ cogo cogo i bɛ kɛ ba kɔfɛ. N'a gɛlɛyara ka se degré dɔ la muso bɛ den kɛrɛfɛ ba bɛ taa ni an yɛrɛ ka société kɔnɔ n'i tugura i muso kɔ sigida la i bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen mɛn i tulo la hali ni muso de ka di ye n'a bɛ tiɲɛ kan i bɛ bɔ a kɔ i bɛ tugu ba kɔ. Cɛ baw kelen bɛ k'an sɛgɛn a n'a nimɔgɔkɛw dɛ u b'an ci u bɛ fɛn sugu bɛɛ d'an kan ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne nimɔgɔkɛ bɛ ne walo a muso ye an tɔɔrɔlen don société kɔnɔ an ka tɔɔrɔ tɛ dɔn. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ bi furu kɔnɔ musow de sɛgɛnnen don ka tɛmɛ cɛw kan bi. Musow de sɛgɛnnen don an bɛ tila an sen kan an bɛ wari ɲini an bɛ tila ka taa n'a ye du kɔnɔ a wari bɛ dun cogo min ka d'u ye u bɛ tila k'an wulukolon gosi ka fara o kan ka tila k'an gɛn k'a kɛ i b'a fɔ ko somɔgɔ t'an na. O bɛɛ la furu ka di aw ye ka sigi furu la tuguni. O bɛɛ la furu ka d'an ye sinon ne yɛrɛ filɛ nin ye ne ye Segu faamaden de ye mais cɛlasigi de filɛ k'an bila gutɔrɔnda la. Furusa ko kɔni an y'o kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya ye foyer kɔnɔ parce que muso bɛ furu laɲini dɔw de kama ni o laɲini n'olu ma sabati so kɔnɔ i n'a fɔ hakilina caman b'o ko kɔnɔ bon cɛya dun filɛ nin muso man ka kɛ autorité cɛ kunna i n'a fɔ i kan ka na domaine dɔ de kɔnɔ ani lamara dɔ kɔnɔ i bɛna mara kura de kɔnɔ ko dɔ bɛ musow la dɔ bɛ cɛw yɛrɛ la n'i ye muso ta ni hakɛya min ye a bɛ taa n'o sira de so ne yɛrɛ filɛ ni muso bɛ n kun ɲinɛya san 13 de mais san'a ka na ne yɛrɛ bɔra muso dɔ nɔfɛ o kɛcogo ma ɲi depuis a daminɛ n y'a ye k'a fɔ taabolo min b'a bolo ani taabolo kelen tɛ ni n sen bɔ a ko la bon caman bɛ yen olu tɛ sɔn o ma u bɛ musow ta u la diyaɲɛ ani u cɛɲɛ kama muso dun bɛ ta sokɔnɔna de kama n'i y'a ta i bangebagaw kama sokɔnɔ minnu bɛ sokɔnɔ ye n'a sera k'olu mago to sokɔnɔ a bɛ sokɔnɔna ko kɛcogo ɲɛ sinsin bon ni o sinsinna i b'a ye bɛn bɛ na i ni muso cɛ bon n'a kɛra ko cɛ k'e bɛ furu kɔnɔ k'i sagoya tɛ i muso la a bɛna se yɔrɔ dɔ la aw bɛna tiɲɛ a la bon a caman bɛ yen o de ala sago aw sago a caman bɛ o ko de kɔnɔna ye i bɛ bɔ muso nɔfɛ n'i bɔra muso nɔfɛ n'i ye min yira muso la muso bɛ taa n'o sira de ye n'i y'a yira muso la ko fɛn de b'i kun n'a nana n'a ma n'o sɔrɔ i bolo aw tɛna ɲɔgɔn faamuya sinon n'i y'a yira muso la dɔrɔmɛ kelen t'e bolo e kɔni y'a ta jigiya de kama furu bɛ to jigiya kɔnɔna la ne kɔni fɛ o de kɔni kun y'o kuma min bɛ ne fɛ k'o fɔ o kɔni y'o ye. Bon ko in ko nin y'a ka ca a bɛ cɛw ra a bɛ musow ra n'i taara muso nɔ ni fɛn min se t'i ye n'i y'a fɔ a ɲɛna n'a nana ka na y'o ɲɛ tɛ ye muso dɔw tɛ sigi ka sini kɔnɔ jagosaw bɛ taa bon o ye kelen ye filanan ye mun ye fɛn min se t'i ye n'i sera muso ma kana fɔ o se b'i ye i bɛ tiɲɛ fɔ a ye i ka ko position ye min ye n'a sɔnna a b'a ka furu kɛ n'a ma sɔn ok i ni min bɛ bɛn i bɛ togo fɛ. Ka bɔ san bon muso ka furusa caman bɛ ka kɛ sisan mansaw de don quoi basa Togo di mansaw u bɛ ka furu kɛ nata de ye quoi or que furu gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la i bɛ se ka muso ta k'a sɔrɔ wari b'i kunna mais a talen kɔfɛ wari bɛna ban ou bien i tɛ wari sɔrɔ mais tagalen ɲɛfɛ i bɛ se ka wari sɔrɔ quoi musokɔrɔba ni cɛkɔrɔbaw bi olu de bɛ ka furu bɛɛ tiɲɛ basa u bɛ ka kɛ nata de ye. ka kuma la sisan furu bɛ ka kɛ nata de kama a
bɛɛ bɛ an bangebaa falakaw ni balakaw de kan. Voilà, olu fila ka baara de don quoi. An balakaw an'an falakaw ka baara de don. N'u sera a fanba yɛrɛ caman ye musow de ye. I m'a ye u bɛ ka dɔ ka wari minɛ u bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ ka wari minɛ a caman na furu bɛ sa. E yɛrɛ furulen don. Bon ne tun ye muso ta mais ne ka furu sara. E fana furulen. Ayi. E tɛ fɛ ka muso furu. Bon ne fɛ ka muso furu dɛ mais comme an ye mɔli baarakɛla sisan an tɛ baara la quoi. Ala de ma nɔgɔya kɛ sinon Ala kɔni y'i da kɔni i bɛ furu kɔni i b'o kɛ. O ye tiɲɛ.